Rebes kin kono Senegali fabala Chebo Abdraman Konate nuba belevie naka nofe mɔgɔw nana bɔ Mali musow ka nin jɛkulu in na walasa k'u ka dɛmɛ ɲini Mali jamanadenw tɔgɔ la cakɛda Senegali n'o ye Haut Conseil des Maliens du Sénégal ye a ɲɛmaya kalata in na. Mama Cissé y'a ka nɔfɛmɔgɔ dɔ ye kɛnɛ in kan y'a jira ko Mali jamanadenw ka jɛkulu ni mɔgɔ caman sɔnna Vie ka kɛ Chebo ye. Bɛɛ tɛgɛ ɲɛsinna Vie Konate ma parce que mɔgɔw ka danaya ba b'ale yɔrɔ a bɛ Maliens dɛmɛ u ka problème caman na donc o hukumu kɔnɔna na mɔgɔw ye laɲini kɛ ko k'ale kɛ président ye donc maintenant laɲini ye min ye ni élection in bɛna se il faut an ka wuli k'a jɔ k'a dɛmɛ walasa a ka se k'o jɔyɔrɔ sɔrɔ laɲini caman bɛ an na n'a y'o jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ se k'an dɛmɛ o la parce que ale yɛrɛ bɛ Maliens ka gɛlɛya dɔn déjà. Ni Vie kɛra Haut Conseil ɲɛma ye Senegali a bɛna Mali jamanadenw dɛmɛ gɛlɛya minnu bɛ k'u kan tuma bɛɛ. Ibrahima Bala Keita n'u b'a wele IBK bɛ dɔ fɔ o gɛlɛyaw kan a fana ye Vie nɔfɛmɔgɔ dɔ ye. Maliens an ka gɛlɛyaw tɛ kelen ye dɔw ta ye baloko ye dɔw ta ye denw ka kalanko ye dɔw ta ye denw ka baarakɛko ye soko b'an bɛɛ kan dɔw ta ye baarako ye dɔw ta ye u ka projet ko ye a ka ca dɛmɛ fɛn fɛn kan ka kɛ Vie ye an kan k'an cɛsiri k'a kɛ Vie ye walasa a ka sigi hakilina minnu b'an na miiriya minnu b'an na an ye gɛlɛya minnu fana dɔn an bɛ se ka fura sɔrɔ ninnu na cogoya min na ɲɔgɔn fɛ. Chebo Vie Konate yɛrɛ nana ka ɲini musow ka jɛkulu fɛ n'o ye Fédération des femmes maliennes au Sénégal ye k'u ka jɛ walasa a ka laɲiniw ka sabati. An bɛ ka lajɛ fɛn fɛn ɲini aw fɛ yan lajɛ in ye hali bi an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma conseil nin fɛnɛ n'an y'a sɔrɔ n'a ma min fara an ka laɲini kan a t'a bɔ a la ni min fɛnɛ y'a sɔrɔ min t'an ye mais an n'o bɛ sigi conseil bɛ marcher cogo min na tiɲɛ kan dɛmɛ kɔnɔna na Malien bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ an b'o de kɛ. O la Ba Sali Kamara ye musow ka nin jɛkulu in mɔgɔ dɔ ye k'a bɛ komi Vie Konate ye ɲɛmaya sɔrɔ ka ban a ka cɛsiri kosɔn Mali jamanadenw ye Senegali. Ni Vie ko k'a bɛ masaya ɲini Ala yɛrɛ y'a d'a ma ka ban Ala y'a d'a ma ka ban wala Ala y'a d'a ma an dalen bɛ Ala la an dalen b'u la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ma Vie kɛra Haut Conseil président ye. Lajɛ in kɔnɔ jelimuso Fanta Konte fana ye mɔgɔw nisɔndiya n'a ka dɔnkiliw ye. Cɛbo 5 kɔni taara n'u ka cɛbo sɛbɛnw ye bi tɛnɛ Mali lasigidenso la Senegali faba la Haut Conseil des Maliens du Sénégal kalata in na n'a waati ma fo fɔlɔ nka Abdraman Konate Vie kɔni y'a ka cɛboya jira kɛnɛ kan kabini sisan. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.